Radio Royal FM sababu kan mɔgɔw aw ni sɔgɔma aw kulo bɛ aw ka radio so mandi la min ye Royal FM sababu ye kanbaaw nɛgɛ kaɲa 8 sanganya sababu bonyongo tanango sira anw fɛ yan o waati kelen kanbaaw filɛ ni Badara Saja sininga jamhuri kɛ ale ka motu bala lulunikaw fɛ yen waati in na kanbaaw o waati kelen o filɛ na terikɛ Elhaj Abu Sanogo Zewa Imamba ale ka motu bala sɔgɔmada in na a ka denbaya la kanbaaw waati kelen fana o b'an ka sɔgɔmada in na kunnafoni o lase waati o ko fɔ aw ye kunu kun ye chrétienw ka seliba ye Pâques satkala maladɔnniya k'a fɔ ala deli caman dɔw caman kɛra kunungo Mali jamana ɲɛmaa minnu bɛ frontière fanga la bi olu o ye yanfurulakaw fɛ yen nɔ jɛkulu min na a bɛ fɔ ma ko yanfurula ɲɛtaga olu kun ye dɔw don labɛn ka tila ka senkɔrɔma don labɛn ka ɲɛsin transition ma min ni ministre min ka baara ɲɛsin bɛ dina ko ma ale ka tila de tun bɛ o kɛnɛ kan kulungo CMDT tun bɛ Fana maladɔnniya k'a fɔ san 2022 o sɛnɛfɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɔɔri a bɛna don ba la cogo min na walasa Mali bɛ se ka senkura sɔrɔ o lajɛrɛ o tun bɛ sen na kunungo Nango Danbele ale tun bɛ Fana kunu ninnu ka fara kibaruya tɔ kan sɔgɔmada in na donkuwari de filɛ nin ye donkuwari min na Ala sɔnna ma minnu lase aw ma waati in na a nataw la kunungo o kun ye Pâques ye Pâques an b'a ladɔnniya k'a fɔ chrétienw ka seliba don seli min ni Ala deli caman kɛra a kɔnɔ kunu matigi Yesu gɛlɛya minnu y'a sɔrɔ ni o ma kɛ maa wɛrɛ fɛ fa fadenw o jaabi kɛra min ye o de la ko sabali o ye fanga sɔrɔ o saya kan walima o diɲɛ labalo ko ye fanga sɔrɔ saya kan o ti dɔwɛrɛ ye o tuma min na ni nin gɛlɛyaba ninnu ye matigi Yesu sɔrɔ u y'a fɔ cogo min na kunu yala k'a fɔ bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ni dɔw hakilila k'a antanyana a seginnen ka na o kɔfɛ ni tun ye dɔw ɲininka olu tun b'a fɔ ko minnu ye nin waleya k'a la k'a bɛ nin ta sara u la a ɲininkalen na k'a ye min fɔ u y'a ye k'a fɔ ko sabali ka so sɔrɔ gɛlɛya kan wa ko ɲuman ka se sɔrɔ juguya kan ko o de ka fisa adamadenya la o de la fɛn fɛn kɛra la k'ale yafara bɛɛ kɔ o satikɛ la o don min n'o o san kunbɛn dɔ kun ye kunungo ye Ala deli kɛra fan caman na kunu an fɛ yan Mali la CMDT Nango Danbele ale tun bɛ Fanakaw fɛ yen kunu Mali gouvernement ye caman fara kɔɔri prix kan salongo kɔɔri min sɔrɔla salon tɔni 170 ani tɔni 60 dɔɔni an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko walasa ɲinan san o bɛ se ka o dan cogo min na ko na a ma ɲa k'a fɔ jamana ɲɛmaa ye sɛnɛkɛlaw o lafiya nin cogo in na ka na kɔɔri prix kɛ 57 min ɲɔgɔn famana ka kɛ ko o ye fɛnba ye Nango Danbele sɛnɛkɛla minnu tun bɛ nin kɛnɛ kan kunu o ye min fɔ a ye ko a ka d'u ye nin min fɔlen filɛ nin ye ko a kana dan 57 ma ko ka kɛ 58 ye min ka fisa min ka di sɛnɛkɛlaw ye bi k'o ye o de ye wa ko a kɛlen filɛ fana gouvernement kɛlen filɛ ka min kɛ nin ye n'o ye ka dɔ fara kɔɔri prix kan ni ka engrais fana prix di lakika yɛrɛ la ɲinanta ani salongo ta k'olu tɛna kɛɲɛ ka d'a kan a bɛ san caman bɔ ni kɔɔri engrais dira walima minnu ni engrais ka kan a tɛ di olu ma fo a bɛ tɛmɛ ka taa fan wɛrɛw fɛ a nana ye k'a fɔ lakɔliden minnu bɛ yen ni engrais ko kalifalen bɛ olu la olu bɛ hakilina min kan o y'a ye k'a fɔ ni dɔɔni sɛbɛnna nin misali la ni bɔrɔ hakɛ min kan ka na zewaya misali la ni dɔɔni nana dɔrɔn o bɛ dɔ di maaw ma ka tila k'a tɔ k'o to o bila sen wɛrɛ kan sen in na a ka ca Ala fɛ gɛlɛyaba bɛna don a la ka d'a kan kɛlen bɛ ka maa dɔw fara ɲɔgɔn kan ka olu kɔni bila walasa a bɛ se ka sɛgɛsɛgɛli k'a kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka dancɛw la a bɛ san dama dama bɔ a la k'a fɔ engrais o de bɛ bɔ jamana kɔnɔ ka taa jamana wɛrɛw la o baara juguba min bɛ yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ siɲɛ in na
al na so be fo ko ni seinata o ya fo cogo min na ma ko reke mama mana mene o ko la ko na ala sɔnna ma bɛ kɛ ka tɔw ladi Mali gouvernement a ye min fɔ o y'a ye k'a fɔ ko dɔ bɛ Mali la ka maaw ye k'a to yen ko n kana kungo s'a ma o de bɛ kɛ sababu ye ni kow u bɛ tiɲɛ nin cogo in na tan wa tigi tɛ sɔrɔ la hali e bɛ ka yafa min ma k'a fɔ i tɛ fɛ ka kungo s'a ma o tigi yɛrɛ fɛ wa ko hakilina wɛrɛ b'o tigi la ka ɲɛsin e yɛrɛ min bɛ ka hinɛ o la o de ye waleya min ni Nango Dambele kunna ka discours la a da sera ma sɛnɛkɛlaw fana da sera ma ɲina engrais hakɛ min kan ka di ko k'a di sɛnɛkɛlaw ma u k'u ka sɛnɛ lakika o kɛ Ngolo Mohamed Dɔ Siribe ale tun ye kasoladen ni maa ye maa min ni tiɲɛnikɛlaba don a tun bɛ kaso la a y'a lajɛ ka porokoto k'a bɛ boli ka bɔ Mali kɔnɔ a taara kun cɛ yɔrɔ min na kɛra Kure Mali ye a nana ye k'a fɔ an ka lakanabaa minnu bɛ Kure Mali olu ye kɔlɔsili boli kɔlɔsili nana sanga min ma o y'a ye k'a fɔ Ngolo Mohamed Siribe ni sonba don ko a bolitɔ kun don wa o ye a minɛ min kan wa kɛra mankan y'u ɲɔgɔn cɛ ka d'a kan kun ye janfa dɔ de labɛn minnu kun kan ka a dɛmɛ k'a labɔ olu y'a laɲini ka mankanba ci ka marifa ci yɔrɔw la walasa Ngolo Mohamed Siribe bɛ se ka boli cogo min na nka Ala y'a kɛ Kure Mali polisiw kɔni y'i tɛgɛ d'a kan an bɛ waati min na comme sisan a bɛ ɲininkali bolo kan tan bi ɲininkali caman bɛ yen bi Katarikaw ka jamana ɲɛmaa ale ye laɲini min kɛ n'o y'a ye k'a fɔ Colonel Assimi Goïta ko a ka taa ko in yɛrɛ daminɛna cogo min na a nana ye k'a fɔ Katarikaw ka jamana ɲɛmaa ale ye taama dɔ de kɛ ka na Mali la yan o y'a sɔrɔ fɛn min n'o ye Colonel Assimi Goïta ale tun tɛ jamana ɲɛmaaya la ko n'i y'a jateminɛ jamana fila olu ka baara ɲɔgɔnya ni jamana ɲɛmaa dɔ taara bɔ dɔ ka so o tɛ se ka segin bilen tugun man ka segin bilen tugun ka taa o so kelen na ne y'a sɔrɔ o jamana ɲɛmaa tɔ kelen ma taa bɔ dɔ fɛ sariya minnu b'a la ko o sariya de kosɔn Katarikaw ka jamana ɲɛmaa walasa ale ka na Mali la yan ka d'a kan an ka premier ministre Dr Sogɛl Kokala Mayiga ale ka taali senfɛ ale de y'a laɲini Katarikaw ka jamana ɲɛmaa fɛ ko a ka di ale ye a kana bɔ Mali la yan o jaabi de kɛra nin ye a kuma in kɔrɔ sɛbɛkɔrɔ cayara kosɛbɛ maa caman bɛ ka k'i hakili d'a kan hakilila dangan ti dɔwɛrɛ ye o bɛ tali kɛ fɛn min na bi Colonel Assimi Goïta bɛ jɔyɔrɔ min na bi Mali yɛrɛ ko bɛ lihala min na bi o de kosɔn caman kɔni fɛla ye min ye a ka nin taalibanw walima jamana bɛ bolo min kan k'a basigi fɔlɔ san'a ka sɔn ka bɔliw daminɛ kuma in kɛra sababu ye sɛbɛnni caman kɛra kan telefɔni caman kɛra kan WhatsApp kɔni o sanfɛla kɔni ɲɔɲalen don a kan bi nka ko ye min ye o de ye nin ye taalibaliya maa se ka fɛn fɔ a la fɔlɔ ka d'a kan caman kɔni y'a jira k'a fɔ ko hali ni taali don k'a fɔ tile fila in na taa don o bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko o bɛ gɛlɛya an bɛ waati min na komi sisan Faransikaw fɛ yen ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ kare nata o ye Faransi kalafili ye a ko bɛ maa min ni ɲɔgɔn cɛ o ye Emmanuel Macron ani Marine Le Pen Emmanuel Macron Français fɛ Emmanuel Macron maɲi ko nka ko Emmanuel Macron fana ka fisa ni Marine Le Pen ye ka d'a kan hali o dongo lakɔliden minnu bɛ sanayɛlɛ kalanso la olu ye lajɛrɛba kɛ k'a jira ko maa si kana vote Marine Le Pen fɛ o kɔni m'a fɔ ko maa ka vote Emmanuel Macron fɛ o yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko nin kalafili yɛrɛ kɛcogo de maɲi tan bi tan Faransi mako tɛ nin kalafili na ko jamana tiɲɛna san 5 min tɛmɛna Emmanuel Macron ko a ma baara jɔlen kɛ maa bɛ se k'i bolomada min ma o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ kalafili min n'a bilalen bɛ ka kari kɔnɔ diyagoya ye Faransi ka kalafili ye o ko débat min n'o fɔra a débat min a kan ka kɛ arabadon ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ n'a kɛra min ye an bɛn'o lase aw ma o débat kan ka kɛ maa fila ni maa fila kofɔlenw ni ɲɔgɔn cɛ Emmanuel Macron Marine Le Pen a bɛ boli fɛn min kan bɛɛ bɛ ɲininkali kɛ dɔ la e hakilina ye nin ye walima misalila jamana ɲɛmaa kɔrɔ min bɛ yen tan min n'o ye Emmanuel Macron ye Marine Le Pen ni Emmanuel Macron ma kunnaja hali n'a sɔrɔ Marine Le Pen man di maaw ye nka a bɛ sɔn nin sen in na ka kuma dato Emmanuel Macron na n'o dun kɛra jamana kɔnɔdenw laban ye min ye a laban bɛ sɔn ka gɛlɛya hali n'a sɔrɔ Marine Le Pen maɲi ko Emmanuel Macron san ka san 5 in
k'a fɔ de ko maa bɛ se k'i boloma d'a ma ko gɛlɛya b'a la an bɛ waati min na comme sisan aw ne bɛ ɲɔgɔn bila yan ne bɛ aw fo ka aw walimadɔ k'a fɔ ye n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'Ala sɔnna ma nin kunnafoni kelen kɛnɛ ka bisu in na san'o cɛ dun o ye kan bɛɛ de a kan bɛ waati la a to bɛ n ka sara Mamadu.